فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أكني كالفلنا ko jamaati tubuliri ka dawa ke misiru kono obe chogodi ambe min fo ola ante siranda te yere bidia ate bislamia dina la bidia de do a jamana groupe de bu bolo damana to de bula ni ciden ka sunna do ahli sunna yo nube ciden ta ka munnu damana to bula munna ma ubu damana to ta donc doni ko ye fatawa min ke ala bidia do lo kata Muhammad Nasiruddin Albani ibn Bazin ibn Usaymin Sheikh Salih Fawzan Abdul Muhsin Abadi fongo fenye sunna karamo bade na sabati lendo dana ya baka dinala abeya ira bitiaru lesiri tala dinala mo ku yire kolosoma Albani min fa ko ne be min fo mo yutuma mu ya nyini ka jamati tabligh la ko ayu no bila aka te misiri ko na ka dina nyangini ayu no bila ka kala aka yele ma misiru kono aka kala karamo la aka ka dina nyangini donc ambe global min fo la ka surnyandel la ka kuma la ya hari don ko ye kuma fon nya papier boya bidiaro lesiri tala dina la mo ki yere kolosi o jamaima o jama damado be jiya kono sisa utora be sunna ka katimi yahudani nasaraka ikhwaniya khawarijun jamaati tablighi nunun tora be sunna ka sisa katimi yahudani nasaraka parce que be min ke mo bu jate dina mawde mo bu jate sunna mawde kasro ute sunna kadiri kono mo be e jate fenye kasro taye o tigla mo be tora min se awma ani yahudiya min te awla nasara min tawlana te sira la auto tora nyuna sawma munna munafaqi tanka be islamu de cela munna ala ye munafaqi fo ka munafaqi gele yakateme kafirika parce que kafiri donendo mais munafaqi banche de la betignali min se islamia ma kafiri te se ga nyona se islamia ma o dia to munafaqi tagele yakateme kafirika ni ala ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar parce que utora be islamu ka kateme kafiru kun kelauka e wonin jama fona sababu o to de la utora be ciden ka sunna ka be kateme yahudani nasaraka Allah kan kisi kantanga aya yire kolosuma aka yele mamisiru kono doni ke bagaw koro aka ka dina nyanyina aka kala